Algérie, Italie jamanatigi ka dankan Mario Draghi ka taama senfɛ kunun tɛnɛ u ka jamana kan n'u ka jamanatigi Abdelmadjid Tabboune ye ɲɔgɔn ye. U ye bɛnkanw sɔrɔ cogo min na Algérie jamana bɛ se ka gazi di Italie jamana ma min nafolo bɛ taa jɔ $4 miliyari 4 na. Somali, sanfɛ pankulu dɔ binna Mogadishu jamana faaba kɔnɔ kunun tɛnɛ. Mɔgɔ 30 minnu tun b'a pankulu kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen ni kisilen bɔra. Ni pankulu kofalen Juba Airways ye tun bɛ bɔla Bedao mara kɔnɔ ka taa Mogadishu. Kenya jamanatigi sigi kalata cɛbɔ Raila Odinga ani Martha Karuya k'u tɛna sɔn yurugu ma kalata la. Kalata jɛlen de kan ka latɛmɛ. Min kɛra kunnafonidi dɔ senfɛ u fɛ kunun tɛnɛ jamana faaba kɔnɔ Nairobi. Tunisie, fanga sɛnɛmatɔ ɲɛmɔgɔ Anada Rachel Ghannouchi sera bi tarata sɔgɔma. A ka ɲiningali kɛnɛ kan Ghannouchi si bɛ san 81 na. Sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛlen don a kun kan kabiri juin kalo waati ka sabu kɛ k'a tɔgɔ yera yurugu ko dɔw la. Zimbabwe, kɛnyɛrɛye cakɛda so Shedza Community Welfare Trust bɛ sɛrivɛti hygiénique 600 de dilan tile o tile k'a di ekɔlidenw ma.